Salam alaikum Malien. Mais Malien befo ka beko nyumando. Malien be dien fan faire. Ala ka hera ka nawye, ala ka sutura brifini biri ankan. Ala ka sababu nyuman ke silame dembe la jele ya rabiyama. Malien, mbe fe anga baro doni ke kle flena wale do kera mbe fe anga baro ko kan doni. Nya ye ka fo vérificateur et vérification ke à peu près nye mi internet sans fait milliard kele ali million keme duru ani damado ure shuyena anga jamana kon ne badum o yaye mi yera mi trasi yera o yaye bon munu sinyena wisera ka jate mina minke trasi maye munu na I know mugo shito dado ni Allah subhanahu wa ta'ala te ni beko ubi so ka fako mali e fantan jamana yi Allah afo mugo deun be kasa koji sanfɛ wal deun be kasa koji sanfɛ ka sababu ke dairi menyini yi amandi mugo siye ki sombogo toy kɔfɛ ki muso ti kɔfɛ ki denw ti kɔfɛ ki baw i ba ni faw ti kɔfɛ ki be na do kulun sanfɛ kulun kɔnɔ ki be na kɔgɔji tigɛ i dun b'a dɔn tigi a ka ca Ala fɛ i be sa ni i ye kɔgɔji tɛmi a be bali yɛrɛ la adamaden be kariya ni kɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ vraiment dɔ kɛra mɔgɔw denw be ka sa kɔgɔji sanfɛ dutigiw be ka sa kɔgɔji sanfɛ ka sabu kɛ dayirimɛ ɲini ye mais halisa mɔgɔ dɔw be anw ka Mali kɔnɔ min be ka miliyariw suɲɛ k'a dun min be ka miliyɔn joli suɲɛ k'a dun ko da t'o kuma fɔ wallahi da b'a fɔ se tɛ anw kɔni ye mais se bɛ Ala ye faama jugu minnu be ka Mali nafolo dun Ala ye fɛn dɔ wajibiya a yɛrɛ kan dɔnnikɛlaw ye min fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ko n'a y'i da a i dayirimɛ sɔrɔli Ala y'o ka a yɛrɛ ma wajibi ye a b'i dayirimɛ d'i ma mais faamaw kɛmɛ ka anw bali an dayirimɛ sɔrɔli la faamaw kɛmɛ ka an kumaniya an dayirimɛ sɔrɔli la Ala y'a nɔgɔya an ye faamaw kɛmɛ ka an kumaniya ma mɔgɔ kelen ka mɔgɔ joli niyɔrɔ dun jeune diplômé bɛ Mali kɔnɔ dan t'a la mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ min b'a fɔ bi wonba den se t'an ye an taara an b'a kɛ cogo min na wonba den dan de t'a la hakɛ tɛ se k'a fɔ ka ban i bɛ ka n'a ka fanga jugu faama jugu minnu bɛ k'i entouré n ye min fɔ yala majorité qui ne fait pas son travail IBK vous faites pas votre travail IBK la majorité de votre entourage ne fait pas le travail comme il le faut IBK wari min bɛ ka suɲɛ wari min bɛ ka dun yurukuruku min bɛ jamana kɔnɔ surɔfɛn minɛ min bɛ jamana kɔnɔ n'a ma bɔ jamana kɔnɔ wallahi de Ala ye ni salatu tigɛrɛ nɔgɔyara aw ye ni Ala y'a aw don arijinɛ na o b'a sɔrɔ anw bɛ arijinɛ firidawusi la parce que aw tɛ se ka nin kɛ ka nin bɛɛ kɛ ko salatu tigɛ bɛ nɔgɔya aw ye a y'a an fantan minnu taw dun wallahi an tɛ yafa aw ma diɲɛ fara lahara kan ko silamɛ man ka fɔ silamɛ ɲɔgɔn ma k'i tɛ yafa mais an b'a fɔ i bɛ ka n'a ka gouvernement ye k'an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini fo hali kiyama jɔn don an tɛ yafa aw ma parce que aw ye jamana halaki aw bɛ ka jamana denw tɔɲɔ ni maliyɛn denw tɛ ɲini k'u bolo da aw kunna bi k'a fɔ ko woma de n b'a kɛ cogo di bɛɛ bɛ kule la k'a ta nord la ka taa bila sud la k'a ta west la ka taa bila diɲɛ Mali fan bɛɛ bɛ kule la bi ko ça va pas il faut que circuit dɔ de ka kɛ i ka kɛ don circuit kɔnɔna na pour que i bɛ se ka fɔ alhamdulilayi Mali kɔnɔ ni n'u m'o circuit sɔrɔ wallahi ne ba dɔn n'i bɛ Mali kɔnɔ bi na Ala ma fara i kan n'i ma nin mɛn i b'a fɔ ko tuma ko danga de bɛ ne kɔ mun de don parce que i ma n'i bolo don diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na a tɛ ɲɛ i bolo parce que cogoya tɛ mɔgɔ si bolo bɛɛ kɛra feerekɛla ye jɔn bɛ sanni kɛ jɔn fɛ tugun n balimakɛ n balimamuso danga tɛ faama jugu min ni Ala y'an garisɛgɛ don faama juguw la olu de bɛ ka an tɔɲɔ
depuis indépendance tara fo bi Mali be ka droit de réclamer jusqu'à présent amase ka nya soro ko la Mali te singeli tama yɛrɛ la Mali be ngunuma de la a bɛɛ kun ka jugu sa fama fɛn fɛn tɛmɛna bɛɛ y'i ta dun mɔgɔw tɔɔrɔ la a bɛɛ kun ka jugu mais bi ta kɛmɛ wonba de an ma deli ka ni ɲɔgɔnna gɛlɛya ɲɔgɔnna ye fama fɛn fɛn tɛmɛna an ma deli ka ni gɛlɛya ɲɔgɔn ye a si la mɔgɔw sɛgɛnna dɛ mɔgɔw sɛgɛnna parce que fama minnu tɛmɛna u bɛɛ y'u sago kɛ Mali la u sɛgɛnna mais dɔ kun ka fisa ni dɔ ye bi ta in a kɛmɛ an bolo wonba de la an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na i bɛ ka fantanw tɔɲɔlen don i bɛ ka fantanw tɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ k'a dun i bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔlen don i bolo i bɛ ka n'a ko k'a bɛ dugu sanuya a y'a daminɛ nɔgɔ jugu minnu bɛ yen fɔlɔ Lafiyabugu kɔfɛla la ɲamanton min bɛ yen i bɛ ala kali ko kulu n'aw tasuma bɛ don a la k'a jeni a bɛ ka mɔgɔw den bana f'a bɛ ka dɔw faga a ye t'o ɲɛnabɔ fɔlɔ n'a ko k'aw bɛ fɛ ko a tɔgɔ de injustice ka bɔ jamana kɔnɔ surasi minnu bɛ ka sa nord la Mali ko la n'u bɛ ka sa nord la an kama n'u bɛ ka sa nord la wallahi u ka jalaw kama n'u bɛ ka sa nord la a y'a kɛ ala kama a ko ATT-bugu di olu somɔgɔw ma olu muso n'u denw ma parce que ATT-bugu bɛ ka di mɔgɔ minnu ma u n'a ma kan mɔgɔ dɔw bɛ yen ATT-bugu u bɛ ATT-bugu kɔnɔ u n'a ma kan mɔgɔ dɔw bɛ yen ATT-bugu 5 b'u bolo i bɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ ATT-bugu 4 b'u bolo u n'a ma kan surasi minnu bɛ ka sa nord la hali a dɔw su ma da ɲɛnama fɔlɔ u t'a dɔn u ka denbayaw b'u kɔfɛ muso ni denw t'a dɔn u bɛ balo cogo min na bi u dun sara kan k'u bɛ taa Mali de kun ma bɔ a dɔw yɛrɛ la a b'a fɔ k'a muso n'a denw ka bɔ so kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ bɔgɔso a dɔw bɔgɔso yɛrɛ kari-karilen don n'i y'a ye k'a fɔ ko Mali jalatigiw bɛ sini de kɔnɔ Mali tenitigiw bɛ sini kɔnɔ i dabali bɛ ban ATT-bugu bɛ ka dilan ka ɲɛ k'o ta k'o di dɔw ma u n'a man kan k'a ta k'a di dɔw ma ten fu yɛrɛ i bɛ ka min bɛ jamana kɔnɔ bi hakɛ n tɛ taa yafa o de bɛ ka jamana kɛ se nin degré ma bi bɛɛ bi sɔn ko n tɛ taa yafa dɔnnikɛlaw y'a fɔ aw ɲɛna ko fantan ɲɛji ye tasuma de dugukolo ma fantan ɲɛji wallahi fantan ɲɛji bɛ jamana halaki yatimaw ɲɛji bɛ jamana halaki wa o de problème b'an da la bi n'i t'a dɔn i bɛ ka na n k'a f'i ɲɛna furujabaatɔw minnu cɛw sara k'u denw ni musow to a dɔw u bɛ ka ko bɛɛ façon bɛɛ kɛ bi walasa k'u denw bɛ se ka balo cogo min na walasa u denw bɛ se ka taa école la cogo min na dɔw bɛ yen bi woma de n tɛ n ta yafa ala kana yafa aw ma o de bɛ ka Mali se nin degré ma bi i bɛ ka e t'a b'a anw tɔɔrɔ mun na parce que an bɛɛ kun bolo fila dalen don i la an bɛɛ falen don i la an bɛɛ ko n'i bɛ ka nana vraiment ça sera la bonne solution c'est la solution o de y'a digi an na parce que an bɛɛ Maliyɛn 80% bɛɛ jigi de kun dalen don e kan mais i bɔra an jigi kɔrɔ parce que i ko k'i bɛ a tɔgɔ di emploi min créé emploi ma créé o dɔ de kan kungo ɲɛnabɔ dɔ farala kungo kan dɔ farala gɛlɛya kan jeune diplômé ne bɛ min fɔ aw ɲɛna n'aw welela ka taa lavage cerveau k'aw la nkalon don ni su min bɛ diya jeune diplômé sans emploi bɛ Mali kɔnɔ ni su min bɛ diya i b'a dɔn depuis wula fɛ lavage cerveau de bɛ ka kɛ aw la a kana sɔn k'u ka enveloppe minɛ minnu bɛ jeune diplômé ɲɛfɛ a kana sɔn k'u ka enveloppe minɛ dɛ n'a y'u ka enveloppe minɛ wallahi ala bɛ taa aw ɲininka sini parce que injustice don fantanw ka dugukolo bɛ ka kari sow bɛ ka ci mais faama ka so tɛ ci dɛ mɔgɔ minnu kɔrɔtɔ kɛ k'u ka so n'u jɔ o de bɛ ka ci n'a sera faama dɔ ta ma ni coup de fil nana o baara ka jɔ fɔlɔ o de bɛ jamana kɔnɔ injustice bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100 nin yɔrɔ dun tɛ se k'a fɔli la o de bɛ jamana kɔnɔ n'o ma bɔ jamana kɔnɔ an tɛ lafiya wa ni lafiya mana faamaw ko ala ye anw sɔn aw faamaw de anw jɛ ni lafiya mana wallahi an t'an ta yafa aw ma diɲɛ fara lahara kan ala ni kira kana yafa aw ma tellement adamadenw tɔɲɔlen don bi courant facture bɛ yɛlɛ diɲɛ don o don min ka di u ye u b'o de kɛ courant na a b'a yɛlɛ cogo min ka di u ye wa a tɛ jigin bilen ni essence yɛlɛna cogo min ka di u ye a tɛ jigin bilen malo prix bɛ yɛlɛ cogo min ka di u ye a tɛ jigin bilen a bɛ yɛlɛ kɛ parce que ni malo sɛnɛna Mali la Mali malo nɔnɔ malo ka di u b'a bɛɛ cɛ ka bɔ n'a ye ka an kumaniya ma
ka sɔrɔ ka den ka ca da fara k'o ta k'o di maliyɛnw ma malo bɔrɔ 5000 1010 o bɛ bɔ maliyɛn jumɛn sara la ko tɔ bɛ to k'e ka courant sara ko tɔ ka to k'e ka luwanse wari sara ko tɔ ka to n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni filafilamaranin fara ka d'i ma fura la i b'a fɔ alhamdulilayi bisimila mun de kɛra ala ma jamana si da k'a dakan kɛ sɛgɛn ye ayi wala ala in kan y'o ma kojugu ala ma jamana si de da k'a b'a dakan kɛ sɛgɛn ye mais mali dakan bɛ ɲini ka kɛ sɛgɛn ye mali taala min ɲini ka kɛ sɛgɛn k'a dakan kɛ sɛgɛn jugu ye o de bɛ ɲini ka kɛ anw dakan ye bi mun de kɛra n'a sɔrɔ fɛn tɛ jamana kɔnɔ an b'a dɔn mali sigilen don yɔrɔ min na sisan mali bɛ frontière 7 wa frontière joli mali b'o o de ni ɲɔgɔn cɛ a frontière kelen kelen bɛ miliyɔn 100 jojo ladon kalo kɔnɔ a wari bɛ taa min wallahi an m'an ka ɲɛbɔ kɔgɔjitigi fɛ parce que se min b'an ye opportunité min b'an bolo an m'an ka ɲɛbɔ kɔgɔjitigiw fɛ an bɛ se ka min kɛ an ka jamana kɔnɔ kɔgɔjitigiw man kan ka k'u ka jamana kɔnɔ parce que ala ye opportunité ba de di an ma an ka jamana kɔnɔ frontière joli joli a bɛɛ frontière bɛ wari ladon sanu min bɛ yen o bɛ wari ladon mɔni tabarikala anw de bɛ sous-région tila bɛ service o la sɛnɛkɛlaw n'an ka jamana kɔnɔ comme il le faut an ka malow bɔ ka taa feere ala ye bonya min di mali ma ala ye fɛn min di mali ma tabarikala mais anw de bɛ ɲini ka kɛ bɛɛ kɔ ye n'i ye dans le monde entier lajɛ ko les pays les plus pauvres le Mali fait partie parce que faamaw u y'an kumaniya an ka hɛrɛ ma u y'an kumaniya an dayirimɛ ma u y'an kumaniya fɛn bɛɛ ma k'a k'u yɛrɛ ta ye maa kelen faama kelen n'a nana fanga la bi a bɛ taa ka so ci k'o jɔ peut-être miliyɔn 100 fɛ miliyɔn 300 ne ba dɔn a y'a bɔ min ni sonyɛni tɛ a y'a miliyɔn bɔ min ni sonyɛni tɛ dɔ ka dulɔ min dɔ ko manamanakan fɔ aw k'aw ka faso nafolo la ka tɛmɛ anw kan donc ala ye aw da aw ye maliyɛn tɔw da an t'an ta yafa bi an t'an ta yafa sini an t'a yafa bi IBK an t'a yafa sini IBK ala kana saratitigɛ nɔgɔya minnu ye jamana wari dun minnu ye jamana nafolo dun ala kana saratitigɛ nɔgɔya ye abada fu na an ka jɔ ka kiiti kɛ mɔgɔ denw n'o de fɔ video tɛmɛnenw na mɔgɔ dɔw bɛ ka sa nord la nord problème wallahi n'aw b'a dɔn maa si tɛ yɛrɛ faga nord la parce que nord problème ye min ye u yɛrɛ b'a kalama nord kɛlɛ da ka di dɔw la u bɛ ka fɛn sɔrɔ a la ni nord kɛlɛ banna bi a da man di dɔw la c'est un lieu de commerce intérêt ko dɔrɔn de don n'a banna bi dɔw bɛ si kɔngɔ la mais en tant que kɛlɛ bɛ sen na o fana dɔw ka nafolo ɲini sira de adamaden joli bɛ ka bɔ i bɛ ka i nalen ni sisan cɛ joli min bɔnna jamana in kɔnɔ fagali min kɛra jamana in kɔnɔ depuis kɛra mali a ma deli ka k'a kɔnɔ insécurité hali tile fɛ bi bamakɔ hali tile fɛ bi zon bɛ bi ka yɔrɔ kuma t'o sufɛlama kɔni ma insécurité dan ye bamakɔ ta ye bi insécurité dan ye mali ta ye bi kayika wulilen don k'u jɔ k'u tɔɲɔlen don bamakɔ yɛrɛ commune dɔw bɛ yen quartier dɔw bɛ bamakɔ ayi hali maa tɛ fɛ i k'i jɔ a yɔrɔ la yen maa minnu bɛ loger a kɔnɔna na ye ala de b'u dɛmɛ sinon wallahi nɔgɔ b'u bɛɛ faga non i bɛ ka vraiment an tɔɲɔlen don i bɛ ka an tɔɲɔlen don fo ka fɔ an tɔɲɔlen don maliyɛn denw tɔɲɔlen don wa an tɛ segin a fɔli la i bɛ ka an tɛ segin a fɔli la mais an tɛ segin a fɔli la sini j'ai beaucoup de respect envers toi i bɛ ka mais ton régime là il faut revoir ton régime. Il faut revoir les gens que tu prends pour t'entourer. Il faut revoir les ministres. Nous maintenant, ni intellectuels de nous, en mourir au cerveau là pour gérer le Mali ou le Mourota. Nous maintenant, ni n'a pas le boubolo, nous n'a pas le Mali là, ayota. Mais, quand faut qu'on mena qu'en poche fa, quand c'est qu'on n'a pas là, vraiment, en ta yafa tigé, bien en ta yafa tigé sini. Faut dire par la raka, ala kana sartutika n'oya tigé, nama joka kitike. Ne badon. Oh, douce de Benabi, c'est pour cela que j'ai réagi comme ça. Parce que dans Internet, quand même, ça me fait très très mal. En tant que malienne, vraiment, ça c'est de mon rôle, ni le rôle de kake, ne série ni kake. Ibeka, j'ai beaucoup de respect envers toi, mais trop c'est trop. Il a entouragé Moro, à bête ka baraka comme il faut. Que l'engagement nous be, nous le sira, façon nafolonye, nous le sira, fantan djigi. Duni e ka fantanw jigi tigɛ n'u bɛ siran o ɲɛ yara biyama
ala ka barka do olu la ala k'u sankɔrɔta an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn faama min bɛ na ni sen na na ala bɛna faama di an ma an bɛɛ ka jɛ ka ala deli karamɔgɔw an bɛɛ ka jɛ ka ala deli silamɛw minnu bɛ kerecɛn a ye bɛɛ jɛ ka ala deli min bɛna faama min bɛ da an ma ni sen na ala k'a kɛ faama ye mɔgɔ min bɛ siran hakɛ ɲɛ parce que n'i bɛ siran hakɛ ɲɛ i tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ n'i bɛ siran hakɛ ɲɛ i tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn dayirimɛ kunbaliya a tigi ma k'i b'a dun n'i bɛ siran hakɛ ɲɛ walahi ko bɛ ko la i t'a kɛ an ka ala deli ala ka faama di an ma ani faamaw laminibaw min bɛ kɛ mɔgɔ ye vraiment mɔgɔ min bɛ siran hakɛ ɲɛ yarabi an ma ala k'o kɛ 95% musulman kuranɛ bɛ kalan mali kɔnɔ komi cogo min na mana n'a bɛ kalan maka o cogo la ten mais halisa mali bɛ wonba den la halisa gɛlɛya bɛ mali kɔnɔ a ka bon hakili kan foyi tɛ adamaden tɔɲɔ n t'a yafa tɔɲɔ o de bɛ mali kan bi n t'a yafa o de bɛ mali kan fantanw jigi tigɛra cogo min na o de kosɔn ala bɛ ka nin bɛɛ yira an na donc an ka segin an kɔ dɔnnikɛlaw a ye ala deli vraiment ala ka yafa an ma mun de ye kojugu kɛ ala ka yafa an n'u ma ala ka lasigi ka an ye ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ nin donna mɔgɔ min gasi la kuma ma nɔgɔn n'i ko i bɛ kuma i bɛ don finman gasi la wala i bɛ don jɛman gasi la nin donna mɔgɔ min gasi la o tigi ka yafa ma kuma a kɛcogo de don mais a dusukasi barika ka bon kojugu c'est pour cela que je réagis comme ça vraiment Ibeka, j'ai beaucoup de respect pour toi tu es un papa à moi mais le système que tu as amené dans le pays c'est pas un bon système Ibeka. Il faut revoir ton système il faut changer le système au moins ni bora fanga la domina jamanadenw k'a fɔ tabarikala karisa kɔni tun bɛ waati min na a tun bɛ tan mais e bɔ dɔw faga la o bɛ kɛ jamanadenw ka hɛrɛ ye ala dan ka karisa bɔ an kunna ten sa i bɛ ka o to tɔgɔ duman ye moi je ne veux pas que n'i bɛ taa don min i ka taa n'o image ye vraiment avant k'i ka taa essayer de revoir essayer ka wuli k'i jɔ i ka mali yɔrɔ minnu dengonnen don i ka kude k'a yɔrɔ la i bɛ se ka min kɛ i k'a kɛ n'i bɛ bɔ fanga la don min na ka bɔ ni tɔgɔ duman ye mais n'i bɔra fanga la ta maliden bɛɛ b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin ala daga karisa bɔ an kunna ten sa mɔgɔw tɔɔrɔ la o de bɛna f'i ma moi je ne veux pas que ça t'arrive Ibeka je ne veux pas que ça t'arrive vraiment malien kelen mana malo malien bɛɛ malo la moi je ne veux pas que ça t'arrive hali ni e tɛ ka jamana wari suɲɛ i laminiba ye minnu wele ka na n'olu de bɛ k'a suɲɛ an b'a fɔ Ibeka de don Ibeka, il faut revoir. Les ministres que tu prends, il faut revoir. Mouni be bara kela a essayé ka mo wéré bla ko fa ka surveiller na sur bara be ka ke chomina pour que se ka contrandi kiye. Ibeka, i malidenw i ka jamana kono denw tonyolen du. I ka jamana kono denw segene du. I ka jamana kono denw te furakɛli ɲuman sɔrɔ. I ka jamana ka denw te dun ka fa sɔrɔ. I ka jamana kono denw te yele ɲuman sɔrɔ n'u ma tɔɲɔ. I ka jamana kono denw te ji ɲuman sɔrɔ ka min n'u ma tɔɲɔ. I ka jamana kono denw tɛ se ka foyi ka bin n'u ma tɔɲɔ. O tɔɲɔ o de bɛ Mali kan di Ibeka. E de y'an ka chef de famille ye. An b'a adressé e de la directement. Ne kɔni bɛ adressé e de la directement. Donc nin donna mɔgɔ min kasi la o ka yafa n ma. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.